shehu ko dode do akanyinin kala bora kuweti ko fajiri ale sunna uluka telefoni abe salli wala minna unim misiri munum bu bolo yow be de be salli wala ñogon fe ko ale yesuridu wa ale ñana wakati masede parce que ale ka telefoni makuma ale ñana wakati masede ko ale ye jimi ko o kofe ale ka jimi atilo be salli wala kanna ko fajiri sera salatu bole atilo be salli wala kanna mais ale koni ya ka sun kontene aben ninke cokote wo ambe min fo sun iyere kolosi ki ka sun kolosi kosobe nunu na ñogonaw majahabi malikiya wula ni mogo min fajiri kene cilen kofe e mina hari na ya sura keri boro katawde i mina anana doko e mina wakati ma ya sura fajiri kene cira majahabi maliki ba fo ka sarade aba fo ka don sarade ko parce que faratura ko parce que anyogona ni ko tige ka don sara ko anyogona bi janto ayerela anyogona tasoro saddu lizaria imamuna maliki kam majabila nin ko sugun ni ifaratura ko e katawra e minen ko fe na do janne mina wakati mi dugu jera maliki majabi ba fo ka sarade por hada madenki janto yerela ikana faratu ka batola ike janto batola ibi ka bato kolosi chokomi mais sinon ni aya uta ani ciden karisa ni mogo min ni emina ye jimi e nyana fajiri masede mais ina na do ja ne ye jimi ni minke nkatawura fajiri sera jaga akeri bolo katawde kontine ka sunna sarataka rabbana la tuaghidna in nasina aw aghtana ala ko falitu anana hadisa sahalen kuno ni aya min fulaniye ala nanyina na kam minke nan katawra kam minke ikana minanaye hadisa nana sey muslimu kuno ala ko nyoke awye nyawnya na kam minke katawra kam minke taw minanaye donc doni ko kuma sahale ni mogo min mina e nyana fajiri kene machi jaga kataw yiso aya soro fajiri kene cira ni kataw de imi yere tugun continue ka sunna asarati kapana abo togodo la tile bini fana ni katawra tile donna kaba nogo de kono e nyana tile binade e yisun tige o kope jaha tile mabbi kaba nogo de tumbala tile bora kaba nogo kono sun tige len kope continue ki yere mina kataw de ro asaralitika bon nuni nin kalimino ko do ko suntige wakati ni do ye suntige uteta misiri la ube sigi ka dumunu kede misiri be sallu kuto ko har wulu ka du kono ko suntigeli demiseni do tara salli misiri kono suntigelen ko fe atara salli misiri kono kana ko dutigi e mankanci ala ko ni jama sorola du kono kaba kanata misiri la ka suntige ka dumuni ke ya an ka salli o ya qatawi na ye suntige mogo ye cede baligu ani misiri kasuru ja ko fardu ayno ay beta salli misiri de kono jama kana salli ka autore abeta salli jama ko fede salli ko fe abena ka dumuni min ka bake abe suntige koni folon ni suntige ra fo akata salli jama de la aka du kono na jama tawla wasa ka misiri toy na usalli ra ka du kono na ni misiri kasuru ko awye jama ye aka salli sahara de me aye misiri jama salli baliya min toy junubu bawla bon ni ñinin kale nunu anyen nunu jabi sinya chama ko dode ko muso na be kalo bola na sene yara la sara wakati yala abe salli fana la sara fara nyogon kawa na sene yara fana safo wakati yala be futuru ni safo fara nyogon kawa o be doni ke bawo do bolo doni ke bawo do ko ni ya muso
ni ka kalobo e senera kalobo tigera e senera lagasara wakati de yi ko salli fana ni lagasara salli ni senera safo wakati fana de futuru ni safo salli doni ke bagaw do be nenka ko parce que salli fula min be fara ɲɔgɔn kan ni ye kelen wakati sɔrɔ do in fana ka wakati b'i bolo donc o la ko i k'u fara ɲɔgɔn kan mais ibnu simi rahimahullah ale ma sɔn ni yɔrɔ in ma ale ko muso ni senera lagasara wakati de i b'i ko lagasara dɔrɔn de b'i kan salli fana wakati y'a sɔrɔ seneyalen tɛ o t'i kan donc i bɛ lagasara dɔrɔn de salli a ko ni seneyara fana safo wakati de i b'i ko ka safo dɔrɔn de salli futuru t'i kan parce que futuru wakati y'a sɔrɔ seneyalen tɛ a ko misali la sa ni mɔgɔ min na a seneyara lagasara de est ce que an b'a fɔ a ka ni mɔgɔ min seneyara salli fana de a y'a ko ka salli est ce que ko an b'a fɔ a ka lagasara sama a ka fara kan wa an b'a fɔ a ka lagasara wakati de kɔnɔ an t'a fɔ a ka lagasara sama ka fara salli fana kan a ko ni mɔgɔ min seneyara futuri fana an t'a fɔ a ka safo sama a ka fara futuri kan a ko o la ni salli fana tɛmɛna a la ni lagasara wakati da seneyara an t'a fɔ a ka salli fana sama ka fara kan a ko n'a seneyara safo fana de an t'a fɔ a ye ko a ka futuri sama ka fara kan donc ale ko kuma sahalen a seneyara wakati min na dɔrɔn a bɛ a ko de salli wakati min tɛmɛna kan o ko sama kana ko fara kan o t'a kan bon ko dɔ ko olu bɛ tahajuru sufɛ nafila u b'a kɛ misiri min kɔnɔ ko u bɛ kamariya de bila ɲɛfɛ ni alimami min tɛmɛna n'i bɛ mɔgɔw lasalli kamariya in b'i ta ko o bɛ cogo di shehu salih fawzani ɲininkara nin na ko alimamiw dɔ k'u b'u yɛrɛ foto k'u yɛrɛ ka foto ta n'u bɛ salli kɔnɔ f'u b'u ɲɛw ɲɛsin kamariya ma pour a k'u ta ko bɛ cogo di a ko nin ye yɛrɛ jira de a ko nin ye yɛrɛ jira de a ko hadamaden kana ɲaga i ka baaraw la kana kaba i ka baaraw la i ka baaraw dogo de i k'i dusukun kalasi i k'u kɛ ala kama donc nin ko sugu minnu filɛ ka don mɔgɔw cɛ la misiriw la yɛrɛ jiraw de don ka kamariya bila b'aw filime mɔgɔw b'aw ye yɛrɛ jiraw de don ou bien ka kamariya bila b'aw photo pour mɔgɔw k'aw ye yɛrɛ jira de ye ninnu hajami riya ninnu ye yɛrɛ jiraw de misiri kɔnɔ alimami ninnu a y'a sabali dɔɔni a ka dusukun kalasala ye dɛ nko o de y'a to ciden ni sariya dafalen de don tuma min sunkalo joli ciden tun b'a fɔ tuma ni lettre kadiri joli a tun b'a fɔ a ko man qama ramadana imana wa ihtisaba kofira lahu ma taqaddama min jambi a ko ni mɔgɔ min ye sunkalo joli limaniya ye dusukun kalasi a b'i bolo fana ala kelen pewu de bɛ ne sara i y'a jɔ ni limaniya dafalen ye ani dusukun kalasi a b'i bolo e ye sunkalo in jɔ mɔgɔ si tɛ ne ka sarabaga ye ni ala kelen pewu tɛ ala de bɛ ne sara i y'a kɛ ala kama i m'a kɛ a ka mɛn i m'a kɛ a ka fɔ i m'a kɛ a ka tanu i m'a kɛ diɲɛ nafa kama ciden ko de b'i ka jurumu yafa a ko man qama laylatal qadri imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min jambi tuma min a ye sunkalo gorobali joli fɔ a sagira ka laylatal qadri kɛrɛkɛrɛya a ko ni mɔgɔ min ye laylatal qadri su in jɔ ni limaniya yi dusukun kɔnɔ ani dusukun kalasilen do ko ala kelen pewu de b'i sara la a ko o fana bɛ kɛ sababu k'i ka junubu yafa nin fila bɛ imana wa ihtisaba de bɛ fɔ wala sunkalo joli min filɛ nin ye a ka kɛ ni limaniya ye sunkalo joli min filɛ nin ye a ka kɛ ni dusukun kalasi ye laylatul qadri ɲinini min filɛ nin ye a ka kɛ ni limaniya ani dusukun kalasi de sinon caman lankolon bɛ bɔ a la lahara ala kan kisa ma dɛ donc ni appareil ninnu ni filimenu ninnu misiriw kɔnɔ alimamiw ɲɛfɛ yɛrɛ jiraw de don k'a ka baaraw bange k'a ka baaraw dɔ kɛnɛ kan an ko sarafu salihu tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baaraw dɔgɔ sarafu minnu tɛmɛna olu tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baaraw dɔgɔ hali u dɔw la kelen n'u nana ma u ka so kɔnɔ n'u bɛ kuranna kalan na n'u y'u sen kan mɛn u bɛ u tilo b'i kan na ko i natɔ don u b'u ka kuranna dɔgɔ fo i kana dɔn ko olu tun bɛ kuranna kalan na sarafu tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ k'u ka baara ɲumanw dɔgɔ mais anw t'a ye dɛ
an bɛ feere bɛɛ de kɛ an ka baaraw ka bɔ nunu ye yɛrɛ jira de a y'a yɛrɛ kɔrɔso ma misiriw kɔnɔ bon mɔgɔ min ni e ye denmisɛnnin de aw ma mɔgɔw da salli u nana ni appareil ye de e ka sago t'a la e fana bɛ alimamiw la e ta ye mun ye e ka dusukun kalasi ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ e ka laɲini n'i bɛ mɔgɔw la salli e ka laɲini kana kɛ i ka bɔ filimu ninnu na i ka bɔ kamariya e ka laɲini kana ye i ka ye kamariya la e ka laɲini ka kɛ i ka salli i k'i dusukun kalasi ka kɛ ala ye ewa i bɛ se k'i kun biri i seko hakɛ i b'i kun biri i ɲɛdaw tɛ tile appareil ma cogo min n'i bɛ bɔ e bɛ o de kɛ ni seko tɛ a la appareil nana de e ka seko t'a la e tɛ se ka appareil in bɔ yen e b'i ka salli kɛ ni mɔgɔw ye mais e k'i dusukun kalasi e ka laɲini kana kɛ nka bɔ appareil in na bon ko ni mɔgɔ minnu n'u bɛ sunkalo ta laban su kɔnɔna nafila min fɔlen dɔw b'a kɛ mais n'u y'a kɛ dɔrɔn u taara u ye sogoro don u bɛ da ka sunɔgɔ fajiri yɛrɛ bɛ tɛmɛ u la an bɛ mun f'u ye an bɛ kɔnɔnajɛya min f'u ye ala ko hadisul qudusiya la ma taqarraba ilayya abdu bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradatuhu alayhi ala ko hadisul qudusiya kɔnɔ a ko jɔn i ma baara ɲuman si kɛ i tɛ baara ɲuman si kɛ min b'i gɛrɛ ne ala la ka tɛmɛ min b'i gɛrɛ ne ala la min ka di ne ala ye ka tɛmɛ n ye min faridaya i kan nafila ka ɲi dɛ sunkalo jɔli nafila min filɛ nin ye su kɔnɔna tahajjudu min filɛ nin ye wajibi tɛ mustahabu do fɛn kanunen do farida tɛ wajibi tɛ fɛn kanunen de don ni min y'a kɛ y'a baraji sɔrɔ ni min ma taa foyi t'i kan junubu t'i la foyi t'i kan i bɛ manqué baraji in de la sunna de don mustahabu de don wajibi tɛ mais ka taa fajiri salli jama la ka wuli ka fajiri salla wagati la ka salli jama la o ye farida de donc an bɛ kɔnɔnajɛya min k'o tugu ye n'i bɛ se ka fula in fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa tahajjudu kɛ misiri kɔnɔ ni tahajjudu banna i bɛ suguri dun ni fajiri fana sera i bɛ taa wa salli alimami fana nɔfɛ misiri kɔnɔ fajiri la nin de ka ɲi hɛrɛ farala hɛrɛ kan i k'u fara ɲɔgɔn kan ka nafila in kɛ fajiri fana kana salli ko misiri kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ i tɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan ni e kɔni ye nafila in kɛ sufɛ fajiri bɛ tɛmɛ i la dɛ nafila in tɔ ye nafila in tɔ ye i ka to i ka so kɔnɔ pour i ka fajiri salli alimami kɔfɛ ala y'o de fɔ hadisul qudusiya kɔnɔ a ko jɔn tɛ baara si kɛ min b'i gɛrɛ ne ala la min ka di n ye ka tɛmɛ n ka farida kan ala ka farida dili de ka di ala ye fɔlɔ ka tɛmɛ i ka nafila kɛ k'a da ka sinɔgɔ ka farida to ye bon ko ni hadisa min nana ko ni mɔgɔ min tile 40 n'i bɛ kabaru fɔlɔ sɔrɔ alimami kɔfɛ tile 40 kabaru fɔlɔ bɛ k'i ɲana misiri kɔnɔ alimami kɔfɛ ko ciden ko ni mɔgɔ min ɲɛ ka bariya fɔlɔ bɛ sabi ye ala bɛ bariya ka bɔ munafiya ma a bɛ bariya ka bɔ janaba tasuma ma bon ko ni tile 40 e ye fɛɛrɛ kɛ pour k'a sɔrɔ misiri kɔnɔ mais don kɛlɛ e ma taa mais i ni jama sallira i ka du kɔnɔ bɛ cogo de o tɛ wasa kɛ fo a ka kɛ misiri de kɔnɔ fo a ka kɛ misiri de kɔnɔ alimami kɔfɛ du kɔnɔna jama tɛ waaleykum salam bon ko saliji t'a la ni i sera i bolo fula koli yɔrɔ ma bolo fula bɛ kɔ ka da bolo kan de la wa ou bien bɛ tɛgɛ fara kɔ nin kataw bɛ mɔgɔw dɔ sɔrɔ parce que saliji filɛ sunna don n'i bɛna saliji ta sunna don i k'i tɛgɛ fara fula i k'u ko siɲɛ 3 fɔlɔ i b'u ko siɲɛ 3 donc n'i y'u ko siɲɛ 3 ji bɛ don da kɔnɔ k'a bɔ ani nu ka ɲɛda kɔ o kɔfɛ i bɛna tɛgɛ kɔli la donc n'i nana tɛgɛ in kɔli la dɔw ye tɛgɛ fara fula
koli min ke sinya saba salliji folola ibu wasado odela ute tege fara in ko sinya wore ni salliji nana bolola ube boloy kainde ko kana nongonna tege fara utoko o yakatawe tege fara fuewa fulaye koli min ke sinya saba folo minna o yesunna de wote farda ide o yesunna de me sisa ni nana tege yere kolila kata tege fara bolon koni kunna fon nongo iba bedo ko tunle ibe sage ka bede ko ni mu'min dana bolo kandela bolo kolila tege fara ima ko ka faraka saliji menya koy parce que tege fara en fule farda yoro de la saliji manyede mais ni mu'min tunta do de e tumba ke tunta do jembe ke eta ko itunta do ka saliti tinya biye mununke ate foko ka saguka mais ni mu'min nya do kana to kanni nana bolo kolila kana da bolo kala made tege fara ko ka fara kare kata fo bolo koni ku tege fara fo kata nongo iba bede ko sinya kele ube sinya fula ube sinya saba Waalaikum salam ko koni la sara werela ko chamam de wuli kasallo kiri be chogodi o yesunna de ciden de ko bayna kullu azanaini sala ako salli wala be ani sani salli ka kurta sunna do kanune no mo ka salli me wajibite ni la sara wala mo mi sigilendo ni ko be wuli karakan fula salli ube ibn nani yere salli ka fula ke be salamu bila ibe fula ke ka salamu bila basitala sunna do fen kanune do wajibi ko ni de koni momi na ye futuri salli jamala ko ye letre kadri su soro depuis tile koni binna su ya damina letre kadri ba damina depuis tile binna mais min ye ko su joli ube sunna fila o koni ba ta de safo kofe ani safo kofe arakan kula kofe su fe na fila koni jate ba ta yoro de la mo futuri ani min be futuri safo che doni ke ba do ba jate su fe na fila la do fana to jate su fe na fila la su fe na fila koni ye de ni safo salira arakan kula min be safo bolo ni yo salli su joli ya ta o de la fo kata fajiri Timani dabanu bon ko ewa do ye nyininkali ke fundo sogo dunena ko burusula finyanama dobe ani jakumani de bolendo yaro afenshu dobe kungo konana la sonin ko ngatini wanjalange ani jakumani bolendo ko obe chogodi o duniya haramu ye jakumani duniya haramu ye o fen masina mi fana duniya haramu ye parce que gerembe fen o fen na be yada nay ka nyogo mina nay o haramu gelembe fen o fen na be yada nay ka fen wore mina nay o sogute du gelembe ola abe mina like nay fana o fen sugute du ko fe ko ani mina damina ngani mani miniya doni ke bawo ko o ye sade miniya ye sade sa fana duniya haramu de o ko fe ko ani bama ko be doa bama o ye jipende doni ke bawo ka kuma sahle na bama be do o ba ko matimisahu bama be do doni ke bawo ka kuma sahle na o be konte jifende wa alaykum salam bo ka kuma surunya ko ebe itikafula me aya soro banabagato dobe san e kado itikafula banabagato de woye washiyake
ko ni ne fatura karasa de ka sallin kan bo e fana ye itikafu ke a fatura ka esoro itikafu la ebe ko cogodi bo mogo ko mogo min be do itikafu la bara utila leno bara mununno itikafu teta nka bo itikafu la nkata sugula nkati nka jago ke nka bo itikafu ga nkati nka muso je nyogona nka du kono kana nunu nye bara sugu mi iye nunu sarati ima nunu sarati nunu ni itikafu teta ate daga mogo ka bo nunu kama itikafu la ni nye fulan na bara u do be hada maden ka darura ko do masala ebe itikafu la yoro mi nyegente jite ni be se ka ko ibe misiri minna me ni ka soka suru janaba yi soro misiri kono isinu goto isogora janaba yi soro ni mboli min fule ni ye a sarati ma sarati a dagarai ka boy katika so kono kata janaba ko ube eye itikafu ke misiri la yoro min dumuni di bagate e bolo mote min be dumuni di ma misiri kono koy ka bo kata dumuni ke ka so kono kanade abe daga yen ni sarati man ni sarati ikabo kata dumuni ke ka kana min ye hadamaden haaju wajibi lew a dagara ikabo itikafu la ulu kama hari ni mu sarati nyegen tali katin ko ube kata dumuni ke ulu na nyogona bara cogoya sabana bara daga lew ndobe min ye kabo kata bana bagatofo kabo kata janaja dola nunun tebbe itikafu tige kabo nunun kama ni mu sarati e fule ka nyinin kalim minke na ya sura tigi donna itikafu la ama asarati atebo itikafu la mo wore be salli suinka ube abe bo itikafu be tinya abe itikafu tige abe bo kata salli aka we itikafu tige lenya o de beke mais na ya sura nim fora mo minye aya sarata yereka ntigi ala mbedo itikafu la har na ma fo dala ya fo duskun kono ntigi ala mbedo itikafu la karasa bana bagato fule mais ni ale banna ka janaja te seka kenne ko ni a fatura doron be bo kata ka janaja la ni yen ni sarati na tigi banna ni almami be seka bo kata sallaka abe sagi kana ka itikafu la fo itala sane akadu itikafu la na ya sarati ube ka bana bagato do be we ka bari masude ko sobe atese kanya fo ka to kata afode idonto itikafu la ikontigi ala nebedo itikafu la de menga karasa bananendo atenya fonne kata ne katoka boka to fo mbeto ka boka to fo nini nga nya fana donna bana bagato ibe se ka bo itikafu la katafo na ya soro ina sarati donna me nini sarati mado ite boka nononke me nini sarati donna ibe boku ke bon kuna anko saga ube ba na sera binani de jakabala saga mugambe bolo ba mugambe bolo yala o farale nyon ka binani jakabola saga ni ba bede kelenya ni saga mugambe bolo ba mugambe bolo ukoni beta geni yoro la jakabika Gimana? Bon, ko do ko ale be doni nyini na ko furu ko bale la fana yala le kata furu ba ka doni de nyini fula be fara nyugonga akacha ala fere ni furu la yere furu yere bi deme e ka doni nyini la ni be se ke fula be fara nyugonga e ka furu ke e ka kontine e ka kalana ni yere ya don te se ko fara nyugonga bon furu in fana ni ma furu ibe sira yere koro kanata jene yake ni ka fardo aynen nunun ka fardo aynen nunu ibe wuludo farda munu ni kere dina kono wuludo ne bi bolo ibe ta furu ni yere yado ni ma furu ke be jene yake ibe ta furu menna ya sur otala ibe kontine ka doni nyini na furu te danike ni i ka doni nyini banna wakati mi ube ba fe ka jo yoro me na jorai ibe ka furu ke
bon ko muso minnu n'u bɛ don furu la u b'a sarati ko ni olu furu la u bɛ bɔ ka taa baara yɔrɔ la k'o bɛ cogo di lesiri la an y'a fɔ yan muso har bi an bɔra la aya la wa harna fi buyutikunna muso ye sabati fɛn de ye du kɔnɔ an y'a fɔ an ko dɔɔninkɛbaw ko silamɛya sariya ni daruraw dɔ nana de saratiw dɔ dafara a bɛ jɛn di muso ma a ka bɔ a ka taa baara kɛ mais ni o daruraw mana o sarati ma dafa silamɛya sariya ma sira di muso ma f'i bɛ bɔ ka taa baara kɛ donc o la o baara saratilen o bɛ n'i ka cɛ de cɛ ni cɛ min jɛnna n'a ye muso y'a sarati kan ewa ni ne furuli ma n bɛ ka continuer ka baara la n bɛ taa n ka baara yɔrɔ la e cɛ ye o sarati ta a ye sarati in dafali ka wajibi de ni ko bɛ sarati in bɔrɔtɔ don o don muso b'a ka so la n'a ko i y'i janfa e de ko e de ye sarati ta ko n ka taa n ka baara la mais sisan i ko n ka baara to yen i y'i janfa mais n jɛnna n'a ye n bɛ to i bolo ou bien ni banna ne ka sarati ma n bɛ n ka furu sa o bɛ e cɛ de bolo ni jɛnna ni sarati in ye sarati in dafali ka wajibi de ni ko i bɛ sarati in bɔrɔtɔ muso fana b'a so la a na to i bolo sarati in bɔrɔtɔli ka ou bien a n'a ka furu bɔ bon ko dɔw n'u bɛ saliji ta u bɛ mɛn saliji la u bɛ cogo di wasu de bɛ dɔw la saliji kɛ ka ɲɛ dɔrɔn a ma se mɛnni ba ma donc dɔw bɛ se ka 30 minutes kɛ saliji kelen ou bien heure kelen o ye wasu de ye mɔgɔ k'o dabila setanɛ de b'o wasu lase mɔgɔw dɔw ma fana subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko dɔ de